Salam alaikum malien cɛna muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba aw minnu bɛ yan aw minnu bɛ Mali kɔ kan ni aw bɛ k'an filɛ Mali Actu ale sanfɛ nin waati n'an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye émission ɲɛmɔɛ numéro kura invité kura b'an bolo bi Bangonika yɛrɛ Van B Roy ale de bɛ an bolo bi émission ɲɛmɔɛ ale kɛnɛ kan ani Van B an bɛna kuma fɛn caman kan a bɛna bɔ a kalama sɔɔni Van B ko bɛ cogo di wallahi ko ka fisa kɔrɔ bɛɛ ka ɲi kɔni dɔɔni lafiya baden bɛ yen bon an tɛ lafiya dɔn an kɔni an b'a fɔ ko dɔɔni maliyɛnw bi ta ye arasta o kari ouais arasta kɔrɔba ni arasta fitini e de kɔrɔbalen dɛ non e ka arasta ka kɔrɔ ne ta ye cɛ ko bɛ cogo di wallahi ko ka fisa alhamdulillah ça va ala tan ouais ça va ok ɲa hakili la i labɛnnen don question kama ouais ok rapidement folikan jumɛn b'i bolo ka di maliyɛnw ma nin wagati in na bon n bɛ bɛɛ fo maliyɛn bɛɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan diaspora maliyɛn n bɛ bɛɛ lajɛlen fo olu de ye Van yɛrɛ ka fanu ye trop cɛ n ko diaspora ye Van ka mɔgɔ ye ouais ok problème t'a la Van B Roy oui i tɔgɔ yɛrɛ n'ale ta sigi ne tɔgɔ yɛrɛ Traoré Modibo ok Traoré Modibo oui Bangonika ouais n bɛ Bangoni Surakabuguni na Bangoni Surakabuguni oui jamana yɛrɛ ka quartier voilà mais Van oui ne bɛ fɛ ka min dɔn e bɛ musique min kɛ e bɛ ka musique genre jumɛn de kɛ arabu de don wa cɛ ma se k'a fɔ bon ne yɛrɛ t'a dɔn ne yɛrɛ bɛ ka genre min yɛrɛ kɛ awɔ ayi dɛ Van nin ɲɛfɔ ka ɲɛ maliyɛnw nin bɛ don mɔgɔ kunkolo fɛ Van nin ɲɛfɔ parce que n t'a dɔn n b'a fɔ cogo min na quoi i mana genre fɛn fɛn fɔ o b'a sɔrɔ o tɛ e mana genre fɛn fɛn miiri o tɛ ne ka genre ye donc ne ka propre style de bɛ n bolo n bɛ ka n ka propre genre de kɛ arabu tɛ a tɛ i n'a fɔ zugu tɛ coupe décalé tɛ genre dɔrɔn n bɛ se ka min fɔ i k'a faamu nɔgɔya la dɔrɔn wura style de bɛ ne bolo wa ne bɛ ka wura ne ye masakɛ de ye wura donc c'est à dire masakɛ style de bɛ voilà ok hakili la maliyɛnw ye a faamuya donc o ye Van yɛrɛ ka style créé a kelen dɔrɔn ta o ye masakɛ style voilà ok Van oui n'i ka projet dɔ ye ko embargo oui cɛ embargo in na kuma na ouais c'est normal cɛ ka dɔɔni da embargo in na cɛ sabali sinon o sɔn ka di minɛ ka plateau sanfɛ problème t'a la kɔrɔ ko CEDEAO m'anw wolo Faransi m'anw wolo mun de k'an ma hama k'an ma jiginna tubabu jɔn bolo an sɔnna ma embargo saya walima balo an ka sa an denw ka balo ni min ma sɔn carrément u bɛ sa jɔnya bolo an k'an bolo don ɲɔgɔn bolo natafu ninnu olu ka jɔ kɛlɛkɛlɛfu ninnu ka jɔ an ka baara fɔlɔ ka jamana jɔ an daba ma ka sanji bɛ yen wa an daba ma ka fiɲɛ bɛ yen an ka bagan ani forow bɛ yen an ka dabakurunin ta an ka imposer ka yira diɲɛ na n'olu tɛ awɔ anw ye n ko Sudan seginna a kura ye worodugu worokun b'a ye badugu jeli b'a ye awɔ kɛ nin de ye anw ye Sunjata siw ye Cɛba siw ye Dani Bitɔn siw ye Samori siw ye Mali Soni Albert siw ye Mali Askia Mohamed siw ye Mali awɔ kɛ nin ye anw ye Mali Modibo Keyita ka Mali ye kile kura bɔra anw ye Ala ye yelen bɔ anw ye wa bi o kɛra simi ye merci beaucoup Van mais sisan o 1 2 i bɛ fɛ ka taa ni an ye min n bɛ fɛ ka na ni maliyɛnw ye de sira dɔ de kan surtout an ka génération n bɛ fɛ ka wele de u ka na u ka kɔkɔrɔmadonni kɛ an ka ɲɔgɔn minɛ il est temps an ka bɔ fɛn dɔ kɔnɔ il est temps sira dɔ bɛ yen nɔ an k'o ta ten tɔ an yɛrɛ kama tɛ an ka sira in ɲini an ka sira in dɔn an ka sira in kalan kɛ an ka sira in ta an kɔ kama
Ok. Oui. Donc, mais 6 ans. Il y a une saison 1. Oui. Il y a une saison 2. Saison 3, on avait ça là. Ayi kana siga tangi koni ami kɛlɛ na ma kɛ de fo ka taa don min na fo n'an sebaya sɔrɔ don min na pepepewu alhamdulillah n'o y'a sɔrɔ an ni kɔni kɛnɛma don an bɛ dɔnkili da ka taa de parce que n'i y'a mɛn ko Mali kɔni anw de don donc n'an m'a kɛ maliyɛnw fɛnɛ ka tila ka message passer yɔrɔ jan bɛɛ k'a sɔrɔ donc a kuma kɛlɛ tɛ se ka kɛ mɔgɔ kelen ka kɛlɛ tɛ bɛɛ de ka kɛlɛ don. Problème dans la vente au Djarani. Oui. Maintenant, il a pas chica. Toujours vendre des informations blanc pas chica. Toujours. Il faut un communicateur. Non, communicateur. Toujours ne veut information de blanc. Genre comme mena plateau que walma fait no bien information te doit kuna fona de do. Voilà donc me kuna fona de dit toujours parce que mo mi ni ba do be ka e be fait no de kelela o be fait no de fena no fe fena tango ma soro ko ni se ka siki donc il tabe que voilà information dit la mo ma toujours me conseil ou dit là donc vous drone. Merci beaucoup Van. Ouais. Maintenant on va y capable tout le temps. Oui. Tout le temps, on va faire beaucoup de concerts. Ou bien on va prester beaucoup de concerts là. Mais on va faire un concert. Bon, nega concert kelma no artiste mi concert ba flaga sangele ko no be concert ba kile o nega soro make sare folo parce que nega concert kile ne be mebi ibi meka nyokoy. Pour la nete son concert ba kema wakati be nyere ga concert be en fait nyere ga concert be en fait. Donc il était na mo surprendre ne dum nga cadet yere damne folo yere kuma te ga fo kumina ndoro mina fi to na ga fo ni ma ko yere damne folo ne to concert bagé la samena yere nige bo mo la quoi donc ne be bara bakeri la kenega ani dugula donc ka concert bain o jo parce que concert bain kun ni ala feno du quoi voilà feno du donc mais alhamdulillah giro bene bolo fa be ne ya wuli kuma kuma u bina njabi ni concert baw ke ni concert lawam ke akira taron ni be jilawro ji siba saba terendo voilà ni de keda artiste flana kata folo kera firadi ersuta bon flana alhamdulillah ne ata ga ira bela o ne redu uray ne de masay parce que ne kuna fona bla kuma dugu do me bo na njabi donc ayi nga guichet fermé côté teme 3 ou 4 mois ñogona ga amé godunna ni alama bashige 30 na mena événement no nga quartier do no bora la sa mo ko akli be yoromi ka bebe ga inya jona ko sirana no yoro munu nye ama yira bela ko sirante abugo benno ulu munu yere ga ko sirana ulu yere de bina ta fa fena ni alama bashi fuige problème fo ta la malien ayo banda kuma mede oui ko bela jele nye jole be yoromina abe fe akata yoromina kon 31 temana ka be tay o mo dalla be aka fan kono wala do mo be placer sena non d'après Assimi anti kuma namena min ke dura moto dugula am se ga sirani ira bela mais amena keta ni o fo jona dro donc be conjugu be sila quoi problème ta la ouais van na kon kirami ni wa kala ouais maintenant van ni me faire ami donc et ka position est tumen parce que ni a lajɛ fanga min bɛ an kunna san van b'a soutenir an yɛrɛ ka position exacte ye jumɛn ou bien système arasibati de b'i bolo non ne tɛ système ne tɛ mɔgɔ ka système ɲini ne bɛ min na dɔrɔn tilennenya de ka di ne ye a ka kɛ tilennenya kan quoi mɔgɔ tɛ dɔɔni tɛ min na quoi mais ni min mago bɛ jama ka lafiya la an bɛ baara kɛ k'o tigi de soutenir comme n bɛ ka f'i ye cogo min na Mali ko la an t'a la mɔgɔ ko la n t'a dɔn ni bɛ n ye n ka sɔnkura dɔ fɛn kɛ tout récemment a ma bila fɔlɔ yɛrɛ mais dɔw bolo ko n bɛ k'a kɛ dɔ de kama dɔ bolo o tɛ n y'a fɔ bɛɛ ne tɛ mɔgɔ ko la Mali ko la an tɛ kunkolo ko la Mali ko la an bɛ Mali ko la de ko anw ye maliyɛnw ye an faw ye maliyɛnw ye anw ba ye maliyɛnw ye wa an denw tɛna kɛ foyi ni maliyɛnw tɛ donc an bɛ Mali ko la o de la ne ka sɔn bɛ yen nɔ k'a sɔrɔ nin tɛ ni min bɛ ka kɛ wagati min na ne bɛ kuma o de kan ne ka base y'o de hali sisan nɔ vie chère min bɛ ka kɛ tan tɔ n bɛna tila ka farapu di a ti mɛn n bɛna farapu k'o kan parce que fo ci ka di ɲɛmɔgɔw ma fɛnɛ
on est quoi m'en fait, on me soutenir avec un minke galonte, mais à jate mina ka donne bo fait un pire le baraton noya parce que on est fantan, on est fait avec un soutenir ni gela boy kono parce que on y a ba la avec a tieni sira takama donc du coup me fera kuma datu ni direct là n'était moko ne be mal de ko voilà ayi non donc li sera dans war ni to ne war sura be bien mais ne war sura faso donc la fenena ate foi kena parce que nya da faso de gama ok pour l'entendre là on a maintenant oui lien de busy one busy c'est un frère busy un frère mo batunte ani ɲɔgɔn cɛ mais jara fɛn dɔ de yira na min y'a to n y'a minɛ n yɛrɛ parce que n fɛnɛ ye mɔgɔ de mɔgɔ bi i yɛrɛ mada mɔgɔ ti garaji ba k'a yɛrɛ la a ko k'a ka baara i k'a bonya k'i bonya o mɔgɔ qualité de ka di ne ye busy o de yira ne la a tun bɛ an yɛrɛ ka quartier fanfɛla la mais ne n'a tun tɛ ɲɔgɔn dɔn a bɛ se ka kɛ a wagati a tun bɛ ne dɔn mais tiɲɛ yɛrɛ la ne tun t'a dɔn mais du coup u yɛlɛmanen sisan nɔ an y'a ye a filɛ ka frappe wuli Mali diɲɛ fan bɛɛ filɛ k'a dɔn donc busy a to ni sariya la a nana concert dɔ kɛ an yɛrɛ ka quartier la yen nɔ Sikɔrɔni fanfɛla la yen nɔ donc ka ni a nana concert kɛ yen nɔ ka to ni sariya in na parce que a ma ɲinɛ a bɔ yɔrɔ kɔ a bɔra yɔrɔ dɔ la a daminɛ yɔrɔ dɔ de la donc kana fɛn na bon concert la a ye minnu kun bila ka concert organiser olu n'anw ti mɔgɔ qualité kelen ye ne ko bɛ kuma n b'a f'u ɲɛna bi u k'a mɛn parce que u b'anw kɛ i n'a fɔ anw ye mɔgɔ nin ye mais anw ye mɔgɔ nin ye alhamdulilayi mais fɛn dɔw bɛ olu tɛ se ka pan fɛnɛ kunna yɔrɔ dɔw la donc olu pan kunna mais busy yɛrɛ nana a ye minnu bila ko la u m'a kɛ ka ɲɛ busy yɛrɛ ne ka numéro ɲini ka ne wele n bɛ ka na concert la an ka sigida la donc a ka di a k'an soutenir yɔrɔ kɔni hadamadenya tɛ tɛmɛ nin kan dɛ an k'an ta kɛ an dɔnnen don yɔrɔ dɔ la an ma dɔn yɔrɔ dɔw la mais ale min dɔnnen don fan bɛɛ ale ka tila ka e yɛrɛ wele tuguni a ka ko la tantôt donc du coup i b'a ye k'a fɔ mɔgɔw de don c'est pour cela an bɛɛ cɛsirilen don ne yɛrɛ cɛsirilen don a ka ko la ka sababu k'o de parce que n'a yɛlɛla o y'anw yɛlɛlen n'a binna fɛnɛ o y'anw binnen tumu kelen jɛgɛ kelen tumu o bɛ jɛgɛ bɛɛ lanɔgɔ voilà. ok Van. oui. ni e bɛ scène sanfɛ o n'i ye duloki to i kana ka prester mun de. cɛ kɔrɔ i bɛ ka bɔ ne dɛ. non mais ɲininkali de don. non souvent ni ne bɛ ka dɔnkili la public ye public fari tɛ se ka faga quoi bon ni public bɛ ka show du coup ne yɛrɛ fɛnɛ ka intention bɛ bɔ de n ka intention bɛ bonya a bɛ yɛlɛ donc directement an bɛ duloki yɛrɛ bɔ an b'a da don voilà. donc duloki bɔ in kun wɛrɛ foyi t'a la a tɛ n'a fɔ ko ka fɛn dɔ kɛ ou bien ko musow ka jarabi ou bien tɛ Abdou yɛrɛ t'anw na an ye mɔgɔ donc olu tɛ waati ayi bɛ fɛ e ko a ko kɔri kun wɛrɛ t'a la kun wɛrɛ ko jumɛn de kɔrɔ n'olu tɛ forme yira ko tɛ wa forme ma ye donc ne de muso ko kuma don i da. ayi bɛ fɛ k'o de fɔ ɲɛ b'a la o an ka taa kɔrɔ u bɛ fɛ k'a fɔ de mais an b'a ye k'a fɔ n yɛrɛ bɛ n da don a la quoi. ok c'est bien donc i komi i yɛrɛ na ni muso ko kuma ye muso bɛ Van bolo wa. non n ma muso furu fɔlɔ mais muso bɛ n bolo Van ye fiancé. n ma furu kɛ fɔlɔ ayi den tɛ n bolo foyi tɛ n bolo. walayi ko ne ye masa de ne de bɛ ko kɛ mɔgɔ tɛ hakili tɛ sɔn min mɔ. non tu sais i b'a dɔn ne ko den i girinna ka jaabi cogo fɔ sugu min na. awɔ den tɛ n bolo quoi n bɛ fɛ k'o f'i ɲɛna den tɛ n bolo alhamdulilah. donc muso t'i bolo muso b'i bolo. mais den t'i bolo. den tɛ n bolo. ok problème t'a la maintenant sisan Van ne bɛ fɛ k'a dɔn Mali yɛrɛ kɔnɔ ou bien diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ Van ka idole ye. non ne ka idole tɛ diɲɛ kɔnɔ bilen olu sara ne ka idole bɛɛ sara. idole fɛn tun bɛ ne na bɛɛ sara. jɔn. parce que ne bɛ minnu kɛ n ka idole ye o ye Mangala Kamara ninnu parce que halisa n'i bɛ n ka téléphone ni fɛn ninnu heure bɛɛ ni n ka ko ninnu wulila i b'a ye n bɛ to ale de lamɛnni la bon n bɛ se k'a fɔ ani Yɔrɔ Gang n bɛ n da waga n'o ye bi de k'o fɔ Yɔrɔ de tun ye n yɛrɛ ka idole ye parce que ale de fɛnɛ tun bɛ ko kɛ hakili tɛ sɔn ko min ma donc alhamdulilayi
ala fana ale ka kalifa minɛ la ne ka idole tɛ dugukolo sanfɛ mɔgɔ de ka idole bɛna kɛ ne sisan inshallah. Ok, problème t'a la. Maintenant Van, ouais, ni yɔrɔnin ɲɛfɔ n ye ka ɲɛ yɛrɛ. Est-ce que Van ka musique kɔnɔ Van tɛ ka Iba Montana ladege côté dɔ fɛ? i n'a fɔ côté jumɛn? I ka dɔnkili kɔnɔ i ka chant kɛcogo i ka parole est-ce que i tɛ ka Iba Montana ladege? Non, même pas. Ne yɛrɛ bɛ kuma minnu fɔ ni olu kuma olu ka kuma tɛ kelen o. Ayi. Olu bɛ ayi no dɔnkili dacogo hali ne ka rythme ninnu ta tɛ kelen an tɛ rythme kelen na an tɛ terme kelenw yɛrɛ fɔ donc ne ni olu ka genre tɛ kelen n bɛ k'a f'i ye i bɛ se k'a miiri n'i y'a miiri k'a ko ye i bɛ taa sɔrɔ o don mais ne kɔni bolo o tɛ i bɛ taa ne ka son yɔrɔw lamɛn i bɛ ne ka son fɛnw lamɛn i b'a u ti fankelen fɛ quoi voilà ne ka conseil bɛ di sira kilennen de kan ne ka kuma bɛ fɔ kuma kilennen kan mais ka taa yan fɛ ne tɛ o kuma ninnu na ayi olu tɛ taa n bɛ fɛ ka n ta fɔ de ne tɛ ka kuma ne mɔgɔ wɛrɛw i bɛ ka min fɔ ne bɛ k'a yir'i la i b'a Montana de la maintenant e ko ka taa yan fɛ k'i t'o la ayi i bɛ fɛ k'a fɔ ne bɛ ka kuma girima min fɔ a bɛ bonya mɔgɔ hakili ma de quoi bon ne ka kuma girima n'olu ta yɔrɔ tɛ kelen kuma yɛrɛ ta yɔrɔ tɛ kelen quoi ne bɛ ka kuma girima min fɔ nin ye an ka mɔgɔ an bɛnbakɛw ka kuma girimaw ne ka kuma girima bɛ ta an bɛnbakɛw de la du coup n bɛ ka na ne Sunjata ni Turamagan ninnu ni fɛn minnu ye i b'a ye ne ka kuma bɛ ta depuis nin yɔrɔnin na ne ka kuma source bɛ bɔ yen nɔ de n bɛ ka bɔ ni maliyɛn yɛrɛ ka na maliyɛn di a source de ma maliyɛn source de di maliyɛn yɛrɛ bila ma an minnu génération bɛ ka na da an tɛgɛ kɔnɔ quoi voilà mais comme gɛnkisɛya minnu comme i bɛ ka kunbɛ Iba Montana bɛ gɛnkisɛya minnu fɔ olu tɛ ne ka fɛn ne tɛ gɛnkisɛya ye quoi donc e ta bɛ ta bɛnbaw fɛ yen voilà Iba Montana ta bɛ ta gɛnkisɛya voilà Iba Montana nin ye gɛnkisɛ Azala gɛng ok problème t'a la i ka projet nataw ye jumɛn ye projet ka ca ne bolo trop kɔrɔ ne ma fɛn yɛrɛ daminɛ fɔlɔ yɛrɛ donc projet de pakelen don ne bolo quoi ɲɛfɔli tɛ se ka ban quoi album de don wa ne ye album kɛ concert wa album wɛrɛw bɛ n bolo ka kɛ mixtape bɛ n bolo ne album kelen de kɛ n bɛ profiter k'o yɔrɔ fɔ donc n ye album kelen min kɛ halisa n tɛ ka dura ta album sera a se yɔrɔ bɛɛ la ko album bɛ taa fan o fan an y'a bila ka taa wo bɛɛ la donc Mali ɲɛmɔgɔw n b'o yɔrɔnin fɛnɛ fɔ a ye Van n mago t'aw ka fila la dɛ mais n ka baarakɛlen wari an mago b'o la. E tɛ ka dura ta cogo di? Non Van tɛ ka dura ta. Ma dura kan ka ta yɔrɔ min na ma se yan. Ne sera yen nɔ n taara mɔgɔ bɛ yen nɔ comme minnu an tɛ ɲɛ dɔn a la minnu b'a fɛ dura binna nin wagati dura tombera a bɛ se ka taa an bɛ taa kuma bɛɛ ta o ta n'u b'a fɔ ko a ma bin fɔlɔ a dɔw la u b'a fɔ ko a binna i tɔgɔ tɛ liste la donc n ma tɔgɔ dɔn liste la ko y'a la quoi carte bɛ n bolo inscrit la n farala jamana ka artiste kan n'i tilala k'a fɔ fɛnɛ ko tigi tɔgɔ t'a la ko son ka ɲi ka taa di yɔrɔ minnu na ni son bɔra yen ni son numera yen nɔ ni son géré yen nɔ ne ka clip ye kalo 2 de kɛ a bɛ jouer Mali téléso la un fara D kan o dun ko album se ni i ka son kelen sera yen nɔ a bɛ tan to donc n'a sɔrɔ i ye artiste jamana ka artiste ye i bɛ se ka droit ta bon olu bɛɛ kɛra an tɛ ka fila y'an ɲɛ la donc n tɛ tiɲɛ dɔn ko in kɔnɔna na quoi n bɛ n profiter k'o fɔ. Mais est-ce que e sera Fedama mɔgɔw ma ka a ɲɛf'u ɲɛna? n ma se Fedama kɔni na fɔlɔ. Bon u ye bunda sira ne yira anw na bureau droit d'auteur de yira anw na. Oui. K'o ye sariya ka yɔrɔ ye. Oui o ye jamana ka yɔrɔ ye. Mais fédération des artistes fana bɛ yen n'o ye Fedama ye. Est-ce que e taara ka taa a ko ɲɛɲini ye u ka se k'i dɛmɛ i ka se k'i ka. Non tiɲɛ yɛrɛ la n ma se Fedama la. n ma se Fedama la n ma se. Mais kuma foyi wɛrɛ ma f'i ye nin kɔ. kuma foyi ma fɔ ne ye nin kɔ. Ah Maliyɛnw n'aw fana m'a jateminɛ ka taa si studio la ka dɔnkili da k'o dilan k'o kɛ album ye k'o album bɔ ko artiste ye o album feere a fɔra k'a ka se n'a ye yɔrɔ o yɔrɔ la a sera n'a ye o yɔrɔ bɛɛ la hali sisan ko o tɛgɛ tɛ ka d'a ka droit kan jamana ɲɛmɔgɔ n'an m'a jateminɛ dɔnkilida ka gɛlɛn u ma dɛ ka si ɲɛna studio la ka studio wari sara pule a ka gɛlɛn u ma dɛ surtout Van yɛrɛ ye mɔgɔ min a tɛ dɔnkili da ka duloki to a kana kana ngolo bɔ fana ka gɛlɛn u ma dɛ an y'a lajɛ kɔrɔ sabali se ka taa sabali
waati ni bisa ne ma ko ouais maintenant c'est ça il m'a télé ka projet non me fera faire projet baden ne bene bolo donc an bɔra ka dɔɔni yɛrɛ fɔ comme ni concert ko ni fɛn minnu fɔ en plus son pagelen bɛ fan bolo clip bɛ ka kɛ dogo la fɛn caman donc an ka dan o yɔrɔnin ma dɔrɔn. Ok. Maintenant, Van. Oui. Émission sera à Kuntiyɔrɔ la. Oui. Sisan folikan laban jumɛn b'i bolo k'a di maliyɛnw ma minnu bɛ yan ani diaspora. N ka diaspora walayi. Donc folikan bɛ Van bolo n bɛ bɛɛ lajɛlen fo fɛn o fɛn i ka temps perdu k'i yɛrɛ sigi k'i occuper an na nin wagati in na n'o ye émission ye ɲɛŋuwɛn wala active sanfɛ donc n bɛ foli di aw bɛɛ lajɛlen ma cɛ muso denmisɛn maakɔrɔba maliyɛn minnu bɛ Mali kɔnɔ ani diaspora maliyɛn ani africains bɛɛ parce que ne yɛrɛ bɔra Mali yɛrɛ ta la grâce à diaspora Afrique bɛɛ Van reconnu sisan n bɛ ka dɔn yɔrɔ caman donc n b'a fɔ africains bɛɛ n ko n bɛ bɛɛ fo fɛn fɛn bɛ na émission fɛn bɛɛ sigi émission in suit on est ensemble kɔrɔ sɛgɛ ka taa e yɛrɛ fɛnɛ i folenba don. A diyara n ye. Oui. Wala n yɛrɛ b'i fo. Oui. I nana n ka wele jaabi a diyara n ye trop. Ni ne bɛ dan sigi an ka bi ɲɛŋuwɛn jamukan na an bɛ foli lase maliyɛn bɛɛ lajɛlen ma n bɛ n ka réalisateur fo n'o ye Lamini Ouattara bon deux têtes tun don mais sisan a kɛra tête kelen voilà n tun b'a fɔ ye n ko deux têtes n'a kɛra tête kelen donc a ka kan k'o fana fɔ aw ye n ka foli belebeleba bɛ Rock Tom fana ye big up à toi inshallah don n'a nata a fana bɛna sigi e sigiyɔrɔ Tom ka kuma caman fɔ Inch'Allah. bye bye. Thank you.